filɛbaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw ni su a ye aw bisimila an bɛna kibaruya minnu jaw jira aw la bi olu daɲɛ kumabaw la an ka jamana kɔnɔna la Maître Muntaka Tall ale ye kunnafoni jɛrɛ dɔ sigi bi sɔgɔmada in na waasa ka jaabili kɛ ka kɛ ni cour constitutionnelle ye jaabi mun bɔ a ka laɲiniw na an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan fana fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la BIPREM olu fana ye kibaruya di kɛ bi waasa ka se ka tabale gosi ka ɲɛsin jamana faamaw ma gɛlɛyaba mun bɛ jamana kɔnɔ olu kun ka kɔrɔfɔw kan an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔ ka fara o kan Imam Mamudu Diko ale ka kunu kisaw tɛmɛna cogo min na jamana kɔnɔ kunnafonidila dɔw y'u hakilina di an ma an bɛna olu fana lamɛn ka fara ninnu kan an bɛna taa Mali kɔ kan mun ni mun bɛ yen ninnu bɛna kɛ kibaruyaw la ndulumaw ye bi misɛli dɔw bɛ cogo mun cɛma bi ka kunnafoni suma jɔ aw ye a y'aw dansi k'a dɔn alamisa ye mars kalo tile 4 2020 an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ aw minnu m'an filɛ laadala an b'a fɔ aw ye ko a k'aw bisimila an ka don kibaru kɔnɔ a mana gɛlɛya cogo o cogo dugu jɛ o jɛ anw ka baara ye ka aw kunnafoni kibaruya lakikaw la wa nin y'o kɛnɛ sigilen a y'aw bisimila an t'a ko bila da girinda la n y'a fɔ kibaruyaw daɲɛ kumaba la k'a fɔ Maître Muntaka Tall ale ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye kɛ bi sɔgɔmada in na a bɛ tali kɛ ka kɛ ni wasaden kalafili kun kan kɔrɔfɔw ye Maître Muntaka Tall tun ye laɲini kɛ ka ɲɛsin an ka jamana cour constitutionnelle ma waasa u bɛ se ka kalafili bɔ a jɔ a kɔrɔ ka kɛ ni gɛlɛyaw ye jaabiw kɔfɛ Manasa Daɲɔgɔn min ye cour constitutionnelle ɲɛmaa ye ale ni a ka kiiri sariyatigiw kɔni n y'a jira k'a fɔ Maître Muntaka Tall ka laɲini ninnu tɛ laɲini jɔlenbaw ye kuma jaabi ma sɔrɔ min b'a kunna fɔ o de kama bi a yɛrɛ ye kunnafonidilaw wele min b'a kunna k'a cɛ ka taa ɲɛfɔ mɛntigila ye mɛn ni kɔda ye Maître Muntaka Tall ye min fɔ Fatumata Sidibe Umaru Tarawele ye anw cɔ a la an k'o lamɛn député vote bolo dalen don nin kalo in tile 29 ne ka jate ni ka faamuyali la nin vote in a man ɲi jamana ma bi a man ɲi jamana ma bi ka da ko gɛlɛman 3 kan lakana nin kalo 2 laban in kɔnɔ maa min ni bɔra fitinɛ la a bɛ maa 200 a ka ca ni maa 200 ye vote ka kɛ tiɲɛ ni jɛlenya kan labɛn minnu ka kan ka k'o la bɛɛ bɛnnen don ko o labɛnw ma kɛ vote ka kan ka kɛ Mali yɔrɔ minnu na yɔrɔ dɔw bɛ yen pan kɛra olu yɔrɔw kunna fo o malidenw bɛna ɲugun u yɛrɛ la o la n y'a fɔ n ka hakilila sira fɛ politiki sira fɛ ko nin fɛn in man ɲi an k'a to yen n ka kumakan ma lamɛn o tuma se min bɛ ne o kɔfɛ n'a bɛ se ka to yen dɔ kana fara Mali ka yoboyaba kan o ye ka taa ni kuma ye tribunal de la n taara cour constitutionnelle la olu de ka baara ye nin ye k'a f'u ye a ye nin ko in bɔ a ma mais n ye kuma saba min fɔ sisan n ma o fɔ n ko a y'a bɔ a ma parce que a bolo dalen don boloda cogo min na a bɛ sariya sɔsɔ a bɛ sariya kɔn yɛrɛ o tuma na an ka jɛ ka sariya fɔ a ka fɔ gouvernement ye ko baara in bɛ taa sira min fɛ o tɛ sira ɲuman ye a b'i n'a fɔ n ma jaabi sɔrɔ hali bi parce que fɛn min fɔra a ne ka laɲini o bɛ ko jɛgɛjalan ni baji o ma ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la n ko n y'a mɛn nka comme tribunal kelen y'a fɔ cour kelen y'a fɔ ko n k'a to fɔlɔ u ka tila député minnu bɛ se ka taa mɔgɔ minnu bɛ se ka taa député la olu tali la n'o banna u b'a tɔ ɲɛɲini n bɛna segin ka na ni n ka sɛbɛn in kokura k'a denw ɲɛkɔrɔ ne dun b'a dɔn ne ye min fɔ a bɛ kolo kan fana tiɲɛ don n'u y'a lamɛn ka tiɲɛ fɔ alhamdulilayi nka n'u tɛmɛna tiɲɛ kɛrɛfɛ o kɔni na taayɔrɔ tɛ n na Mali la bilen nka taayɔrɔ bɛ n na kɔ kan parce que a fɔra Mali kɔnɔ ni kiiri kɛra n'a ma kɛ tiɲɛ kan Mali yɛrɛ bɛ kulu dɔ la farafinna tile b'i bolo fɛ i bɛ se ka taa ni kuma ye yen nɔ an b'a ta ka taa yen nɔ nka o bɛ mun ye n'a y'a sɔrɔ faso de kumabɔli ko don an ka Mali kumabɔ yan ni ɲɔgɔn cɛ ne ka laɲini b'o de kɔnɔ a b'i n'a fɔ ne ye nin baara min kɛ n ka bolomafara de don min b'a kɛ dɔ kana Mali kɔnɔ dɔ kana an kana gɛlɛya fara gɛlɛya kan
Beni donfɛn don nin ye kiiri sariya dɔmaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye an ta ye filɛli ni lamɛnli ye maître Muntaka Tall nin kun y'ale ka laseliw ye n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na kunnafoni di jɛrɛ dɔ fana sigira kunnafoni dilaw jabala la bi min ye BIPREM fasoko maaw olu fana ni u jɛɲɔgɔn jɛkulu minnu ka haminaw ye kelen ye olu y'a kanu ka kunnafonidilaw fana wele ka na kuma u ye gwɛlɛyaba minnu bɛ jamana kɔnɔ olu ka hakilina jɔnjɔnw ye mun ye k'o laseliw kɛ a kɛnɛ ka kuma gwɛlɛma caman fɔra minnu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka gwɛlɛya ko ɲɛw kan min ye lakɔli karamɔgɔw ka baara bila cali min bɛ senna nin waati na ani ka taa se musaka min bɛ olu ka fɔ la ni o labilala mun kan ka don an ka wolomasiri taba lakanabaw ka ko ɲɛw la olu n'a damada da sera nin bɛɛ ma waasa an ka ko tɔw faamu an bɛna taa daɲɔ ka fara baɲɔ jɛnɛpo kan olu nana ni soma sama min ye an k'o lajɛ ka kɛ ni an ka jamana ka degun ni gɛlɛyaw ye BIPREM ye nin kunnafoni jɛrɛ in sigi sabula ko u ye bataki sɛbɛn kɛ mun bɛna ci an ka jamanakuntigi ma ka da laɲini saba kan. An ye sɛbɛn dɔ dilan a bɛ fɔ ma ko MID. MID ye mun ye? Message d'interpellation démocratique. O y'anw ka ko dilannen ye anw BIPREM. O kɔrɔ an ye sɛbɛn dilan ka ci président ma an y'a sɛbɛn yira u la k'a yira la k'a fɔ laɲini saba b'an fɛ laɲini minnu don u ka teli kosɛbɛ kɔnɔnijan tɛ kɛ yan'a jaabi ka di ka da kan an bɛ mun na ɲini an b'a ɲini mɔgɔ min fɛ an b'a dɔn a bɛ se k'a ɲɛnabɔ fo n'a y'i ban le 12 décembre tɛmɛnen 2019 décembre kalo tile 12 an wulila tugun ka taa plainte dɔ wɛrɛ bila a bɛ fɔ ma plainte contre X o plainte kɔnɔna na an y'a yira k'a fɔ ko président de la république yɛrɛ Ibrahim Boubacar Keïta a ye kuma dɔw fɔ ale man kan k'o fɔ a bɛ fɔ min ma ko le président de la commission de défense de l'Assemblée nationale n'a bɛ fɔ ma Karim Keïta o Ibrahim Keïta denkɛ ye a ye kuma dɔw fɔ a man kan k'a fɔ ministre de la défense n'a bɛ fɔ ma Dayiru Danbele Ibrahim Dayiru Danbele a ye kuma dɔw fɔ o b'anw ka an ye fɛn fɛn laɲini o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ b'anw fɛ k'a d'a kan a bɛ fɔ min ma ko miliyari 1230 milliards o de taara a bɛ fɔ min ma ko loi d'orientation et de programmation militaire ko k'o di olu ma san 5 kɔnɔ k'u ka kɛlɛkɛminɛnw san walasa an ka kɛlɛkɛden minnu bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u ka se ka sutura ni fini ye mun b'u la kana mun b'a to hali ni mɔgɔ bɛ sa nka fini minnu bɛ don u la kɛlɛkɛminɛn min bɛ d'u ma o b'a to u tɛ sa joona komi ni fɛn t'i bolo o nafolo bɛɛ taara ko k'o don o la n'o jaabi kɛra président yɛrɛ ko avion ma se ka wuli avion fila mun sara k'o ma se ka wuli ko k'a d'a kan ko entretien ma kɛ avion na o fana ye kabako kuma dɔ ye président de la commission de la défense assemblée nationale o fana ko awɔ ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ on a été fouillé an bɛ se k'a fɔ bamanankan na sɔrɔ u y'an nɛgɛn a santɔla ou bien u ye kuca k'a ko la i bɛ dɔ kalama la ni e b'o fɔ ministre yɛrɛ fana tila ka tiɲɛ bɔ kɛnɛ kan k'a fɔ bɛɛ ye n taara kɛlɛkɛyɔrɔ la n taara sɔrɔ kɛlɛkɛlaw bɛ yen bidɔn ji 2 de b'u bolo ji nege b'u la kɔngɔ b'u la ne ye barika ninnu wele walima ka minisima wele ka o di an ka kɛlɛkɛdenw ma nin ye maloya ko ye dɛ an kɔni tɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ an k'an sigi k'an bolo da an sen kan k'o ye ala fana ka kiti ye o tɛ ala nɔ ye dɛ o de y'a to an farala ɲɔgɔn kan ka nin sɛbɛn in dilan a bɛnna ekɔli karamɔgɔw fana ka mankan ma anw bɛ bɔ kumana min na o y'a sɔrɔ ekɔli karamɔgɔw ka mankan tun ma wuli fɔlɔ a bɛ kalo 3 bɔ ou bien kalo 4 bɔ bi anw bɛ ka sɛbɛn in dilan olu ka mankan o t'olu dɔrɔn kungo ye o y'an bɛɛ de kungo ye k'a d'a kan hali n'i tɛ ekɔli karamɔgɔ ye i den bɛ taa ekɔli la ni den ma taa ekɔli la i somɔgɔ den bɛ taa ekɔli la o yɔrɔ de kosɔn an y'olu fana ka kungo in ta k'a fara an ka kungo 2 in kan ka kɛ kungo 3 ye. BIPREM n'a dɛmɛba jɛkuluw ka laɲini ye ni jamanakuntigi tɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na jamana kɔnɔna na a ka walan bila. A ka walan bila ni a ma ɲɛnabɔ lettre laɲini 3 min b'a kɔnɔ an ko nin kungo 3 in an ma caman fɔ an ye 3 dɔrɔn de fɔ n'u b'a dɔn a bɛ se k'a kɛ n'a sɔnna k'a kɛ donc anw bolo n'ale de ye président ye titre 2 b'ale bolo a bɛ fɔ o ma ko chef suprême des armées titre 2nan a bɛ fɔ o ma aussi ko le premier magistrat ayiwa ninnu ta ye k'u di juge ma k'u ka baara kɛ. Dɛmɛba jɛkuluw ka fɔ la député kalafili mun bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna na
o kuma tɛ sisan ye sabula nafolo mun bɛna don da fɛ ko o bɛ se ka di lakɔli karamɔgɔw ma u ka se ka don kilasi kɔnɔ ka kalan kɛ denmisɛnninw kunna. A san 3 in ɲinan ye n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ san o san maa 1518 o de bɛ ka sa depuis 2017 fo bi maa 300 o de t'u place la bilen maa min sara mɔgɔ t'o da dɔn ekɔliso 1000 de datugulen bɛ Mopti mara kɔnɔ ani Segu ekɔliden maa 100 ni maa 70 o de tɛ ka taa ekɔli la bilen mais o bɛɛ n'a ta o ta ni gouvernement in ma se ka fosi sɔrɔ k'u bɛ taa élection législative la élection législative ye jamana janfali de député kalafili in tɛna foyi ɲɛnabɔ Mali ka problème na a b'a tɔ la juguya de. Abubakar Sidiki fɔnbaga fɔ la jamana ka nin gɛlɛya ninnu bɛɛ jubaju ye yuruguyurugu de mun bɔra sanfɛmɔgɔw fɔlɔ la. Kuma lasurunyala ni jɛkulu ninnu labɛnlen don ka taa jamanakuntigi kama ni a ma u ka laɲiniw ta ni sɛbɛ ye k'a lawaleya. Ni an bɔra yen nɔ an bɛ aw ladonna k'a fɔ kɛnɛ dɔ fana sigira bi sɔgɔmada in na CFD ale yɛrɛ jɛrɛkɛso la min bɛ tali kɛ kɔmasɛkin baara dɔw dayɛlɛli la ka ɲɛsin a ye fɛn min nasarakan na première audience publique n'o ye ka se ka maaw ka fɔ ɲɔgɔn kan ka kow sɛnsɛn ni ka lafaamuyali jɔnjɔnw di minnu bɛ tali kɛ jɛkulu min bɛ yen ni o ye commission vérité justice et réconciliation daɲɛ kelen n'an ko CVJR n'o ye jɛkulu min sigira min ye tiɲɛ ani kiiri tigɛ ko ɲuman bangini ma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka se k'an kala ɲɔgɔn na ko kura Mali cɔala gɛlɛya in kɔkana na o hukumu kɔnɔna la u ye nin tɔnsigi in kɔni sigi u ka baara dɔw taa ɲɛ kama Awa Adama Kulubali ale ni Bakari Kɔnɛ olu tun bɛ Nef TV cɔala u nana ni min ye an k'o lajɛ. Kabini yɛrɛma hɔrɔnya ta waati an ka jamana ɲɛsina fanga yɛlɛma wulikajɔ 4 ani fanga dafiriwale 3 de ma nin kelenkelenna bɛɛ senfɛ bin kɛra adamadenya hakɛ dɔw kan ni ka degun caman kɛ o de senfɛ CVJR cakɛda nana k'a ka baara kɛ o tiɲɛlinɔw dilanni ye u ka nin tile fila baara in bɛna boli mun de kan. Mɔgɔw ladɔnna a mɛnna kabini an bɛ sigi 2015 octobre 2015 an taara région bɛɛ la ka mɔgɔw ladɔnniya k'a f'u ye u ka na kɔlɔlɔ minnu sɔrɔ ɲagata minnu sɔrɔ u kana a kuma fɔ antenne na n'u y'a fɔ antenne na an bɛ sɔrɔ ka o de kama an commencera ka audience publique kɛ audience publique fɔlɔ kɛra 8 décembre 2019 sisan an kɔni nana bi baara kɔni ye ka an ye o baara min kɛ min ɲɛna an na min ma ɲɛ an na ani association des victimes ani ODDH ani société civile ni ko ODDH o ye organisation de défense des droits de l'homme an olu na jɛ ka sigi ka kuma o kan min ɲɛna min ma ɲɛ k'o fɔ pour que an bɛna minnu kɛ audience fila wɛrɛ an bɛna o kɛ juin kɔnɔna na an bɛna o fila min kɛ juin kɔnɔna an ka se k'o labɛn pour que o ka se ka ɲɛ kosɛbɛ antenne bi Bamakɔ a bɛ Segu a bɛ Mopti a bɛ Gawo a bɛ Tɔnbukutu. Maa minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ gɛlɛya ninnu waati dɔw taɲara dɔw minɛla dɔw bagabagala dɔw tununa bin kɛra dɔw kan dɔw fari fan dɔw tigɛra dɔw yɛrɛw danbe bɛɛ tiɲɛna nka maa minnu bɛ na kuma u ka dimiw kan olu yɛrɛ bɛ sugandi cogo di. CVJR victimes choisira en collaboration avec les associations de victimes. C'est-à-dire CVJR ni association de victimes ale ni société civile olu de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan ka victimes choisir parce que CVJR ka baara taabolo la victimes ka déposition de sɛbɛnna o bɛ base de données kɔnɔ donc victimes minnu kan ka bɛn audience minnu ma donc olu tɔgɔ bɛ base de données kɔnɔ déjà après antenne bɛ ɲininka victimes bɛ ɲininka ODDH fana bɛ ɲininka n'o ye organisation de défense des droits de l'homme ye pour que ka se ka victime ɲɛnamaw suganti victimes minnu kan ka participer audience publique la. A jirala k'a fɔ ko maa 117 de sɔrɔla kabini baara ninnu daminɛ don kana se bi ma wa ko mɔgɔ kura wɛrɛw bɛ ka fara u kan. Hakilina jiginna k'a da aw tulo kan k'a fɔ ko CVJR kɔkɔrɔma donnen bɛ cakɛda caman fɛ i n'a fɔ ONU Femmes, Coopérative Allemande, GIZ, Avocats Sans Frontières o n'a ɲɔgɔnna caman.
Nya fo tinto ambe kalo mina oye marsi kalo inale jora be musolakaw ka kalo ko fo sabula olu de be ginda ke kalo ingono kosebe ore hukumu konna la samusa ni 8 marsi sera muso twala fini do bi bona bi fo ko 8 marsi fini ale ko ni vaccine me ni muso bi gira kan kosebe muso yere no fe giri kama chechama yere fana bi seno akula o nga yira ka fo a 8 marsi ko infana ya ta traité nyinanta in ko be chudi 8 marsi fini ala soro kadi wa ala soro mandi a sogon ko be chudi yala muso yere ka jate munye minye onga kibara nyina awa adama kulubali ale minye 8 marsi matrafa ka fara ka jata la bagar kone olu ye munumunu salo ke suguba konna ni muso ni ferekelaw kan 8 marsi ko fini ko be chudi nyina mun soro la kan anga laje 8 marsi ye diɲɛ seleke naani musow bɛɛ ka don ye a bɛ laɲɛnamaya san o san an ka jamana kɔnɔ ni nisɔndiya kɛnɛw barodaw sigili walima ɲɔgɔn ye baw yaasa ka kuma musow jɔyɔrɔ kan nka nin si tɛ kɛ ni 8 marsi fini tɛ bɛɛ bɛ fɛ ka min don a kan na 8 marsi fini ninnu yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di Comatex maaw ka lasigiden min bɛ Bamakɔ ale ye a da don a la ka dɔ fɔ an ye. Bon 8 marsi fini musow bɛɛ de ta don donc an ye fini dilanbaw ye an ye Comatex baarakɛlaw ye donc ministère de la promotion olu de bɛ fini dilan u bɛ na n'u ka commande ye message min k'a sanfɛ olu de ta don logo min k'a sanfɛ olu de ta don fini yɛrɛ u ye olu de ta ye donc u bɛ na ni u ka commande y'an fɛ yen quantité min ka d'u ye san kɔnɔ u b'o papier da an ma donc an bɛ commande kɛ an ka usine na n'o bɛ Segu donc an bɛ ni commande kɛra ni fini dilanla an b'a bila ka na. Ni fini bɔra dilanyɔrɔ la a bɛ se an ka suguw kɔnɔ 8 marsi fani ninnu yɛrɛ ko bɛ togo di Bamakɔ suguba la a feerebagaw ye walawalali kɛ an ye u y'a jira k'a fɔ ko 8 marsi fini fasiya bɛ taa fo 10 la k'a kɔni bɛ ka san hali ni gɛlɛya bɛ yen. O suguya mun nana ɲina a bɛ ni ka tan bɔ a Zavaw nana a Siperu nana a Yiralu nana a Comatex nana a Siganvi yɛrɛ bɛ yen i y'a faamu franchement kuma surunya bolo ma quoi qualité bɛɛ nana ɲina tiɲɛ yɛrɛ la feereli ko kɔni an kɔni y'a feere bon minɛn mun nana o sɛrilen don an yɛrɛ minnu b'a ta an bɛ k'a ta mais an dusu kasilen bɛ k'a ta parce que u bɛ k'a d'an ma prix mun na c'est trop cher n'i y'a imaginer Yirali Bali an bɛ fɛn mun ta 280 la u bɛ na n'o ye 8 marsi la an b'a ta fo 100 ni 120 o tɛ gɛlɛya ya mun différence 240 différence de b'a sanfɛ o de gɛlɛya b'an kan dɔ wɛrɛ tɛ ni san wɛrɛ ta sera ka nɔgɔya an bolo an ka sɔrɔ nɔgɔya la an ka di client fana ma nɔgɔya la parce que client m'a san gɛlɛya la a dusu kasilen b'a san a bɛ kɛ sababu yɛrɛ hali n'a bɛna fini wɛrɛ san a bɛ tɛmɛ i la a tɛna san ni k'i bolo tuguni parce que a b'o k'i 8 marsi d'a ma prix mun na a gɛlɛyala a bolo quoi. bɛɛ b'a kalama kɔni gɛlɛya bɛ dugu kɔnɔ yɛrɛ de mais o bɛɛ la 8 marsi kɔnɔ a bɛ ka san muso bɛ ka san yɛrɛ de. bon ɲina b'a gɛlɛyara dɔɔni o difficulté b'a la dɔɔni bon an minnu ye détail feerelaw ye ko masa ba da ka gɛlɛn dɔɔni bon commerçants tɛ se k'o fɛngɛ dɔɔni quoi an ni client bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ so t'a dɔn n'i tɛ baara mun na i tɛ se k'a dɔn a bɛ domaine mun kɔnɔna la quoi comme anw yɛrɛ y'a sɔrɔ commerçant baw de bolo ba ka gɛlɛn dɔɔni quoi. 8 marsi kɔni a bɔra dɛ mais a prix ka gɛlɛn dɛ 8 marsi dabɔra de ko muso bɛɛ k'a sɔrɔ denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ k'a dɔn k'i nisɔndiya mais pisi bɛ 2,200 de la e b'a ta o la e bɛ taa feere joli sisan tafe 3 1,400 bɛɛ bɛ se k'o sɔrɔ a bɛɛ tɛ se k'a sɔrɔ a bɔra dɛ mais a gɛlɛyara dɛ u ka fɛɛrɛ kɛ k'a nɔgɔya o de ka d'an ye pour que bɛɛ ka se k'a sɔrɔ. Fini sanba dɔw y'a jira an na k'a fɔ ko ɲinan ta gɛlɛyara kojugu ko bɛɛ tɛ se k'a san. Commerçants k'a lajɛ ka dɔ b'a la a gɛlɛyara dɛ ne tun bɛ fɛ k'a san ma se k'a san gɛlɛya bolo. 8 marsi kɔni ne ye prix minnu sɔrɔ n ye informé n ye prix minnu sɔrɔ je trouve que c'est très cher parce que ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a san mais ne ma se k'a san n ye dɔw ye ko 8 000 francs et 7 500 5 000 6 000 dɔw bɛ a javalamaw yɛrɛ de 4 000 ou bien 3 000 donc ne bolo kɔni c'est cher parce que 8 marsi yɛrɛ dabɔra ko musow ka don n'a dabɔra o kama ça doit être à la portée de toutes les femmes donc catégorie ko t'a la bɔ n'i y'a bila nin prix la c'est comme wari bɛ minnu kun olu de bɛ se k'a san muso bɛɛ tɛ se k'a don na dun don dabɔra de ko muso. Dɔ fana y'a jira an na k'a fɔ ko a da ka nɔgɔn ko barisa ko bɛɛ bɛrɛmata bɛ a la. Si kɔni ɲinan kɔni a bɔra kosɛbɛ fantan ni faama bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la a Java bɔlen don a Vaxiw bɔlen don donc a dabɔlen don bɛɛ kama en tout cas kɔni bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la ɲinan ta in na walayi. Mun de nana ni 8 marsi finiw gɛlɛyali ye ɲinan Boniface ye a ɲɛfɔ an ye ko fini mugu yɛrɛ de dɛsɛlen don. Bon gɛlɛya b'a la surtout ɲinan gɛlɛya b'a la kosɛbɛ
ka sababu kɛ fini mugu yɛrɛ fini bɛ dilan mugu min sanfɛ o t'an bolo parce que an bɛ coton san CMDT fɛ k'a bayɛlɛma ka kɛ fini mugu ye walasa ka se ka production k'a sanfɛ bon ni ko gɛlɛyara an bɛ kiritɔni san jamana wɛrɛ la walasa ka se ka production k'a kan bon a gɛlɛyara sisan an b'a san Chine problème bɛ Chine a na man di donc an yɛrɛ bɛ baara mun kɛ tissage mun kɛ o tɛ ka suma usine bi mɛn k'a sɔrɔ a ma se ka tissage ka baara ɲɛ sɔrɔ tissage bɛ se ka tile 3 kɛ nka ni usine wulila dɔrɔn heure damadamani a b'o kɛ k'o ban parce que an ka machine de capacité bali 90 a bɛ se ka s'o ma mais fini mugu yɛrɛ limite sɔrɔ o de gɛlɛya b'an bolo. An ni 8 mars yɛrɛ tɔ ye panko 1 ani ɲɛ wagawaga. Ala k'a faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ ma ka 8 mars jira an bɛɛ kɛnɛma na ni ka tɛmɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ. Kibaruyaw daɲɛ kumabaw la n y'a fɔ tentɔ Mamudu Diko kunungo wele kun bilala ale ma an ka jamana faamaw fɛ k'a kana kiiri kan commune 5 tribunal la kana lamɛn a dalakan dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya a ye dantigɛ dɔw kɛ a ka jɛrɛ tɛmɛni senfɛ o ka kɛ ni ko yɛrɛ ginda ni a jama ka hiri ye a baara in ma se ka sabati kibaruya labanw y'a jira ko jamana faamaw y'a ko bɔ a don a kɔrɔ tuguni nka Mamudu Diko yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ dimina i n'a fɔ a ka laselilikɛlaw b'a jira cogo min na u taara jɛrɛ dɔ sigi k'a dɔ palais de la culture la ka se ka kwa dandigɛ dɔw kɛ o kɛnɛ yɛrɛ kan fana u ye kuma gɛlɛma caman fɔ ye jamanadenw hakilina ye mun ye maa caman y'i yɛrɛ minɛ a ko la nka kunnafonidila maa dama dɔ sɔrɔla minnu y'u hakilina di a ma ko yɛrɛ tɛmɛcogo kan u ye min fɔ an k'u lamɛn. Mamudu Diko welela tribunal fɛ moi je pense que tribunal jo dɔ k'a wele parce que ni fɛn kɛra jamana kɔnɔ min bɛ taa jamana ka contrôle la a ka kan tribunal ka yɛrɛ autosaisir a fɔ min ma ko autosaisir walasa ka i wele k'i ɲininka i y'a kɛ ka da min kan donc n'a ni sariya tɛ taa i ka ɲangi mais Mamudu Diko fana mɔgɔba don diinɛ ɲɛmɔgɔ don a ye poste ba occupé jamana kɔnɔ ne fɛ ni ko dɔ kɛra n'a ma ɲɛ il avait plus de kanu a fɛn caman b'a bolo ale tun bɛ se ka sira caman b'a bolo ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye ka tɛmɛ a ye min kɛ media kan o mɔgɔba dama olu sigira ka kuma ka bɛn kɛ ko dɔ la ka sira dɔ taabolo dɔ ta min bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la o fana o tun bɛ ɲɛ kosɛbɛ mais n'a wulila tribunal fana fɛ tribunal jo dɔ k'o fana kɛ mais jamana ɲɛmɔgɔ fana y'a faamu joona ka ji kɛ tasuma na o fana ye o b'olu fana ka mɔgɔbaya ko fɔ a b'o fana ka hakilibaya fɔ donc an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn que ça soit Mamudu Diko que ça soit IBK que ça soit jamana ɲɛmɔgɔ an ka sigi an ka kuma an ka sigi ni fɛn min bɛ yen nɔ n'a ma ɲɛ an ka sigi taabolo min bɛ yen nɔ n'a ma ɲɛ an ka sigi an ka kuma IBK yɛrɛ y'a fɔ a waati dɔ la ko ni ale filila ni diinɛ ɲɛmɔgɔ n'u ma a bɔ fili sira kan k'a tɛ yafa o ma donc je pense que ni diinɛ ɲɛmɔgɔ n'u y'a ye fana filila u kan ka se ka fɔ a ɲɛna i bɛ ka min kɛ a ma ɲɛ nin ka ɲi nin ma ɲi donc o fana kan ka kɛ mais ni o kɛcogo fana de bɛ k'o la a kan ka kɛ bonya kɔnɔ a kan ka kɛ karama kɔnɔ. Mamudu Diko ka weleli tribunal la ne ye mun faamuya a la a welela don kelen mun o don kelen bɛɛ gouvernement ka mɔgɔ sera a ma ka yafa deli a fɛ donc ni k'i bɛ o fɔ i bɛ se k'a fɔ dilan c'est à dire baara ma coordonné a ma dilan quoi c'est à dire que a kɛra i n'a fɔ mɔgɔ mun i bɛ ka taa mais i t'i taa yɔrɔ dɔn quoi parce que ka ko kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la ka tila ka segin i kɔfɛ. Mamudu Diko ye mɔgɔba ye bon jamanaden bɛɛ ye kelen ye nka mɔgɔba don parce que capacité b'a la ka jamaba labɔ mɔgɔw bɛ yen hali minnu kari don k'u nin di a kɔsɔn donc ni ko bɛ i ni o ni ɲɔgɔn cɛ a man ka kɛ i man ka girin ka ko kɛ i n'a fɔ a fɔ cogo min na on n'agit pas à la légère c'est à dire i b'i hakili jagabɔ kosɛbɛ yanni ka ko kɛ donc ne bɛ se k'a fɔ baara in hakili de ma baara kɛ kosɛbɛ yanni u ka a convocation caman. Parce que sisan an tɛ nin kɛ wagati ye quoi parce que jamana in an mago tɛ nin na sisan n'a fɔra jamana depuis san joli nin y'a san caman ye jamana bɛ gɛlɛya ni fɛn wɛrɛ n'a fɔra nin fɛnɛ nana don a la nin fɛnɛ nana dɔ de fara dɔ kan sisan u y'a kɛ kunun ko président yɛrɛ de ka taa président dun sigira cogoya min na jamanaden bɛɛ de y'a choisi démocratiquement est ce que nin ko in fɛnɛ tɛna dɔ fara an ka ko kan ne kɔni hakilina u ka sigi ka bɛn jamana bɛ taa cogoya min na a ka taa ten quoi. Tabarikala nin waati na an bɛ taa jamana kɔkan na kibaruyaw la Idrissa Badimi ale ye munumunu salo kɛ Mali kɔkan gun wɛrɛw kan mun ni mun bɛ bi ale ye min sɔrɔ olu kan an k'olu fana lajɛ.
An bɛ bi kokana kibaruyaw daminɛ ni coronavirus ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus yera farafina jamana 3 la ka fara kɔrɔlenw kan n'o ye Tunisie, Sénégal fo ka taa se Maroc ma. Ko Tunisie jamana kan a yera maa 1 na ko ni maa kofɔlen in bɔra Italie jamana kan ni ka don Tunisie kɔnɔna na. Sénégal jamana k'a yera maa 2 la ko ni maa 2 bɛɛ ye Faransi ka den ye k'u bɔra Faransi ni ka na Sénégal jamana kan. Comme Maroc fana yera maa 1 na ko ni maa kofɔlen fana bɔra Italie jamana kan ni ka don Maroc. Ka kɛɲɛ ni kibaruyaw ye Congo Brazzaville jamana ɲɛmaaw ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye ko maa si tɛ bɔ jamana ninnu na ni coronavirus gwaralen bɛ jamana minnu na i n'a fɔ Chinois jamana, Italie jamana fo ka taa se Corée du Sud, Iran ma ko ni sen cunna olu ka jamana kan k'u b'i bila quarantaine na walasa ni banakisɛ in yer'i la i kana se k'a yɛlɛma maa wɛrɛ fɛ. Ka kɛɲɛ ni kibaruyaw ye Congo Brazzaville jamana ɲɛmaaw ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye ko k'a ta marisi kalo tile 3 la ko maa si tɛ bɔ coronavirus waralen bɛ jamana minnu na k'a don olu fɛ yen n'u ma sɛgɛsɛgɛli da i kan n'o ye Chinois jamana, Italie jamana, Corée du Sud fo ka taa se Iran ma. Ko i sen cun u ka jamana kan o n'u k'i bila bɛrɛ la ko si tɛ kɔrɔla ni si ye walasa ni coronavirus banakisɛ yer'i la i kana se k'a yɛlɛma maa wɛrɛ fɛ. Hali sisan an bɛ to coronavirus banakisɛ gunnakun kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus ye maa 4 de bɔnɛ a nin na Faransi jamana kan wa banakisɛ bɛ maa min joli la an bɛ don min na ko bi k'o ye maa 212 ye. Chinois jamana n'ale yɛrɛ ye coronavirus faso ye ko nin waati laban in na k'a ye maa 38 de bɔnɛ a nin na. Ko Amérique jamana kan k'a ye maa 9 de bɔnɛ a nin na. Espagne jamana fana k'a ye maa 1 bɔnɛ a nin na. Italie jamana ko tile 1 kɔnɔ k'a ye maa 27 de bɔnɛ u nin na k'o bɛ Italie maa bɔnɛta a nin na k'o b'o kɛ maa 79 ye. Kunnafoniw kɔnɔna na an bɛ taa RDC jamana kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko diɲɛ tɔnba n'o ye OMS ye olu ye kunnafoni di kɛ ko Ebola kɛlɛla k'a ban pewu Congo jamana kan a jirala k'a fɔ k'a tun bɛ maa laban min na k'a bɔra furakɛli yɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a tun bɛ furakɛli yɔrɔ la Beni n'ale yɛrɛ bɛ Nord Kivu mara kɔnɔna na Congo jamana tilebiyan fan fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bana in ma kɛlɛ k'a ban diɲɛ kɔnɔ pepu nka ko nin ye sebaaya belebeleba sɔrɔli ye bana in kan. Kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa Guinée Bissau an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalafili min kɛra décembre kalo tɛmɛnen ko maa min ye se sɔrɔ o ye Umaro Sissoco Embola k'o ye jaabi kunfɔlɔw ye nka ko hali sisan o ka kiiritigɛsoba n'o ye cour constitutionnelle ye k'o ma yamaruya di a ma a ka sigi fanga na nka k'ale yɛrɛ y'a yɛrɛ cogo fanga na ni ka tila k'a ka gouvernement sigi sen kan. Ka kɛɲɛ ni nin kibaruyaw ye ko nin ko kɔni ma bɛn fanga sinɛmatɔ ma dɔ bɛ yen n'an ko a ma Domingo Simon Pereira ko nin ko ma bɛn a ma cogoya si la a ko nin kɔni ye fanga tarakili de ye ko wa k'a tɛ sariya kɔnɔ. Tabarikala ni fɛn o fɛn daminɛna a bɛ laban fɔ Ala ka masaya bamananw b'a fɔ n'i ye dunan temaraba natɔ i b'a tɔmaraba yɛrɛ fana taatɔ ye anw nana nɛgɛ kaɲa 21 cɔ ye wa nin ye kibaruyaw seli kuncɛyɔrɔ la bi tile kɔnɔ an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma ladiriya kɔnɔ o tun ye ninnu ye an b'a fɔ y'aw ka to filɛli la 9 TV ɲɛmayaso bɛ wulikajɔba la waasa jabarani ko bɛ se ka kɛ ŋunanfa ye Mali kɔnɔ cogo min na bamananw ko min ye min bɛ se min na n'o dir'o ma jamana in bɛɛ diya Ala ka suhɛra d'an ma.